يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما دين تبي شرف الله جبوا أمي أوفو كولي من دوك أدل الله سبحانه وتعالى في الله كهنا أني كشي أني بركة جدينا وكلين لنا بلا جلنكا. Anga faso maliba halaka kolosma ka baskini kele ya do akono ambe awfo ka woli mando juma kutuba emission ti fo aw munuko ni awitelia ka sigi aw ka salomba ko robu fiawla to ko dawla wore dawla wala sa ka almamu yella selemunu ke juma min baru sanfe ninga seka wala selu lame o hukmu kona mawla doniya ka fo nyina san bafla ani mugan ka be février kaloma anye o juma kutuba seli anga imamu fe kati sanan farala imam Mohamed Jara من بين فاطمة الزهراء البطول النقية الصديقة المحدثة أم أبيها عليك بانين دوما نوي فاطمة بنت يا رسول الله لاسر اللبان تلمغا نانكوا ماكو جمادة ساني nyinanta bena adoma ka be awati ma ka be asanga mani nyona na dogaya Fatimatu Zahra ka bangini fetili hukmu konnana almami ya kutuba belebele ka anya kutuba min kono ayebla sara leuke nenga wajulu ka unlase ka kuma Fatimatu Zahra uka ala kira duskun fere misir wele banen ko fe ange jaka kutuba inshiria ame ala tanu ka ala barkada ala miye bidoma injira nini aula o kofe ami soli danfew na son heremaka no yekira Mustafa en nabiyyu rahma hina nabiyuma ami soli asomogo sanumonka asomogo minu ni ala yu sanuya ka ubla asomogo benyefe ka unofe tugu ko wajibiya mogo toka ku ke anga islamiya mineroy ana nyejoro ye o kofe ame awfo ni islamiya ka fuli no ye kishi kiliya baski amba nyine ala fe ya rabbi ala ka nga limaniya ujidi ka nyine ala fe toro wo toro manaye anka duko ni bangila ala ka toro nunu wili anga jamana ala ka sumaya geleya min ba kono anya nyine ala fe biduma imbunya kama ala ka geleya nunu ba chebe ni kambe ala ko do mali kono ala ko do mali dew ni nyokonche anga finintigo ala ko koloshi ala ko fangase ala ka do uni jugu toroche ala kira jati roma kama solli ala rasul kitabtigi ko abi ala tanu ala mi nabi mukobunya kayi korota mogo min kera misali nyumanye ala ka yamarukan olu waliyalila walasa ka shaytan bi ala ka bunya be mogo beka ki korota mogo ne ala ka yamarukan nunu waliya akayi jugula akayi ka fotala walasa shaytan ka bi dine ka korota ala bo tigila mogo bunya ku korota ako ala ka dogoyali be mogo beka mogo min fana yi clean sira wɛrɛma min tɛ ni sira yi ka jɛngɛ ka taa filibanciya sira kan ka tiɲɛli sira minɛ ala bɛ o tigila mɔgɔw de dɔgɔya o de la ala kira y'a fɔ a ka kuma la inna akramakum indallahi atqakum aw la mɔgɔ kɔrɔtalen min ka bon bɛɛ ye hali n'o ye yatimɛden ye walima falatɔ an b'a faamu cogo min na dɛsɛ kɔdan bɛ mɔgɔ min na no de sirala ala ɲe ka jogo kɛ ala ka kumakanw ye o de ye ala ka mɔgɔba ye anw cɛla hali ni balo t'a bolo hali n'a ye cogo man hali n'a ka finiw faralen don a b'o cogo fana na mɔgɔ min kɛra ala sɔsɔba ye kɛnɛ ka dogo la hali n'o kɛra jamana faama ye n'o kɛra minisiriw ye o de ye mɔgɔ dɔgɔmani ye ala bolo ni diɲɛlatigɛ la ani lahara o tuma na fɛn min bɛ ɲini an fɛ an tɛ taa ka ala min majɛ an k'an janto ala ka kumakanw ani ala ka yamarukanw na a ko mɔgɔ o mɔgɔ
ni e de balola ala ko kɔfɛ fɛn wɛrɛ ka ye dusukun na min tɛ ala ye a ko i k'a dɔn ala bɛ o tigilamɔgɔ ninnu juru minɛ k'a di sitanɛ ma mɔgɔ mɔgɔ n'i tagamara ka fɛn wɛrɛ to i kɔnɔ min tɛ ala ye ni fɛn wɛrɛ yera ye min tɛ ala n'a ka kira ye dɔrɔn o ye sitanɛ de ye o tuma o tigilamɔgɔ bɛɛ ala ko olu nunjuru bɛ sitanɛ de bolo ayiwa ni nunjuru kɛra sitanɛ bolo dun a b'i sama ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ka d'a ye yɔrɔ min ye ka tɔɔrɔ ye yɔrɔ min b'i laban i ka kunangoya la n'a m'i kɛ nkalontigɛla ye a b'i kɛ son ye a b'i kɛ namaratɔ ye a b'i kɛ jɛnɛyakɛla ye walima a b'i kɛ sinjitigɛla ye n'i ye juguman ye yɔrɔ yɔrɔ dɔrɔn sitanɛ don o tuma na waati o waati ala de ka kan ka ye an dusukun na an kan ka miiri ala ka fɔtaw la an kan ka miiri ala ka kɛtaw la a ye min fɔ an n'an sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a ye min fɔ an n'an baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a ko i k'a dɔn n'o kɛra dun o tigilamɔgɔ bɛ kɛ sitanɛ fila ni ɲɔgɔn ye ayiwa olu de bɛ ɲɔgɔn fɛ sa dɛ ala k'u ngalela o tigilamɔgɔ ninnu sitanɛ bɛ u fili de k'u bɔ sira kan wa a bɛ k'u kɔnɔ fana k'olu ye mɔgɔ kandalenw ye k'a sɔrɔ u fililen don ala ma ni silamɛw kisira nin ma nin bɛ selilaw de la ka i fili pewu ka bɔ sira kan mɛ i ka seli ni sun i bɛ ka ŋo min kɛ a bɛ k'i kɔnɔ k'i ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ i ni ala cɛ ka jan kojugu a ko an bɛ seereya k'a fɔ maa wɛrɛ tɛ o ala ye ne kɔ masa kelen don jɛɲɔgɔn t'a la dɛmɛbaa t'a la an bɛ segin ka seereya k'a fɔ an kuntigi muhamadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala ka jɔn don ala ka ciden don kira min ni ala y'a ci ni tiɲɛ kumakan ye tiɲɛ kumakan minnu fana n'a bangelen don kira min ni ala y'a ci ni kɛwalew ye minnu dalen don kɛnɛ kan kɛwale ɲuman ye kɛwale ɲuman minnu n'a bi kɛnɛ kan n'i ye silamɛya jogow lajɛ ka kira jogo lajɛ maa si t'i ɲininka ko mun na ko an ka kan ka nin kɛ an bɛ kisi nɛɛma caman ɲini ala fɛ a k'o jidi kiraba in kan a n'a sodunke sanumaw ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'an kɛ silamɛ ɲuman ye o kɔfɛ an bɛ ala de fo ka ala barika da ala sɔnna ka bi min yira an na bi ye donba ye silamɛya kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ a dɔnnen tɛ mɔgɔw fɛ bi ye silamɛya ka donba dɔ ye donba jumɛn in don alakira mustafa ale min nana ni silamɛya ye ale min ye silamɛya kuma fɔ an ye a denmuso n'o ye fatimatu zahara ale ka bangeli kɛra ka bɛn bi ɲɔgɔnna de ma o tuma na kiraya du kɔnɔ ala ye nisɔndiya don ye ka bɛn bi ɲɔgɔnna don de ma fatimatu zahara jɔn don ala kɛra denmuso don denmuso min n'ale kɛra denmuso kelen ye min tora ala kɛra kɔfɛ a ma sijan sɔrɔ fana ala kɛra kɔfɛ o kɔfɛ denmuso don denmuso min ni ala kɛra mɔdenw bɔra ale de la el hasan wal husein wa abnaahum olu bɔra fatimatu zahara de la huseini ani hasani min ni ala kɛra ye a f'u ye ko sayyida shababa ahli janna nunu ye arijinɛdenw denmisɛnninw kuntigi ye hasan wal husein arijinɛ kɔnɔ denmisɛnninw kuntigi ye hasan wal husein o jɔnjɔn b'u bolo o kɔfɛ fatimatu zahara sayyidina ali karramallahu wajha ale furumuso don ali min ni ala kira balimakɛ don balima kelen min tun bi kira la n'a ni kira balola ɲɔgɔn fɛ a ye kira dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan ka kira dɛmɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan ka ala kira faamu ka tɛmɛ bɛɛ kan k'a ladegi ka tɛmɛ bɛɛ kan ka ala kira jigi fa aliyun karramallahu wajha o de furumuso don aliyu min kira kɔfɛ n'a ɲɔgɔnna ma da ala fɛ cɛw la cɛfarinya la dɔɔnin na cɛw la dɔnnibagaya la o de furumuso ye fatimatu zahara ye waso yɔrɔ caman b'a la mɛ n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko sunna kɔrɔ de ye ko fɛn min tun ka di alakira ye kisi ni nɛɛma b'a ma ko an ka kɛ o fɛ walima kira tun bɛ min kɛ ko an yɛrɛ k'o kɛ
o tuma na Fatimatu Zahara a ka bangeli a man ka tɛmɛ an ɲina ma musoba don muso min ni Alakira y'a kanu ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan mɔgɔ de tun tɛ dugukolo sanfɛ min ka di Alakira ye ka tɛmɛ Fatimatu Zahara kan ni kira ko a bi fɛn min fɛ a y'a fɛ jira mɔgɔw la ka mɔgɔw lasu ka k'a fɛ kan anw minnu bi kule k'an ye kira mandenw ye anw minnu bi kule k'an bɛ kira ka sira kan wallahi fɛn fɔlɔ min ka kan ka wajibiya anw kan o de ye Fatimatu Zahara kanuni ye i n'a fɔ kira yɛrɛ tun b'a fɛ cogo min na Alakira ye ni musoba in fɛ jira a balolen a ye ni musoba in fɛ jira fo ka taa s'a ka ɲɛnamaya laban ma ka ladilikanw fana di tuma min na a ka somayɛlɛma surunyana Fatimatu Zahara Alakira y'a fɔ ale de ma ko sayyidatu nisa'il alamin a ko diɲɛ musobaw muso minnu dafalen don diɲɛ kɔnɔ musoba minnu bɛ yen k'u dafalen don o tuma k'olu ka kuntigi o ye Fatimatu Zahara ye a ye diɲɛ bɛɛ dan o jɔyɔrɔ la Fatimatu Zahara a b'i wasa Alakira sallallahu alaihi wa sallam ni Fatimatu Zahara tun bɔra a ka so k'a bɛ t'i ɲɛ da a fa kan n'o ye kira Mustafa ye Alakira tun bɛ wuli k'a kunbɛn ni kira wulila k'i jɔ n'a nana kira kun sigilen bɛ yɔrɔ min na a bɛ Fatima tigɛ minɛ k'a sigi yen mais a ye ɲininkali kɛ Alakira m'o kɛ maa ye kira ma wuli k'a sigi yɔrɔ di mɔgɔ si ma fo n'a kɛra a yɛrɛ denmuso ye n'i ye ka mɔgɔw de lakalan denmuso in bonya b'a yɔrɔ la cogo min na ni Alakira kun bɛ taa taama na k'a bɛna taa voyage la n'a y'i sara sigiɲɔgɔnw na k'i sara badenw na k'i sara somɔgɔw la a ka sarakali laban a kun bɛ taa dugawu ɲini Fatimatu Zahara de fɛ kira kun bɛ taa denmuso yɔrɔ la k'a fɔ a ye ko dugawu kɛ ye k'i sara la a bɛ dugawu kɛ o ye kira ka dugawu laban ye a bɛ taa ni Alakira seginna fana yan'a ka don a ka du kɔnɔ a bɛ don Fatimatu Zahara de kan fɔlɔ a ka so kɔnɔ ka t'i ɲɛ da la ka embrasser k'a sumusumu u ka foli kɛ fɔlɔ a ka sɔrɔ ka don du kɔnɔna na Ala ye o bonya kɛ Fatimatu Zahara ye mais Alakira tɛ nin kɛ maa si ye kira Mustafa tɛ nin kɛ mɔgɔ si ye o de la n ko ni sunna ko de ye ko Alakira kisi nɛɛma b'a ma a bɛ fɛn min fɛ k'an ka kɛ o fɛ k'o de ye sunna ye sunna premier o de ye Alakira somɔgɔw kanuni ye o de ye kira somɔgɔw kanuni ye Ala ye Alakira sallallahu alaihi wa sallam a dusukun lafiya ka tila k'a défend fana a somɔgɔ ko la tuma min na u nana Alakira ɲininka nafa donnen kira ka ci kun na anw bɛ nafa sɔrɔ a la yan anw minnu bɛ Kati yan maliyɛn farafin silamɛ an bɛ nafa sɔrɔ kira Mustafa cili la wallahi hali sini muso bɛ ta ka di dɔ ma Alakira kama hali sini dɔ bɛ ta ka don baara la silamɛya tɔgɔ la Alakira kama hali sini mɔgɔ dɔ bɛ to yen ko n b'i to yen Ala kama o ye Alakira kama ye sabu Ala ma kuma e fɛ a ye cɛ min ci i ma a y'o de don i n'a cɛ wa Ala mago t'e la n'o cɛ in fana tɛ Ala ye fɛn min don an ni ɲɔgɔn cɛ n'an y'o bila kɛrɛfɛ k'an bɛ Ala ɲini an tɛ foyi sɔrɔ o tuma na Ala ye Alakira somɔgɔw défend tuma min na u nana k'u bɛ Alakira sara a ka kiraya la u tɛ se k'a sara anw yɛrɛ minnu bɛ yan hali n'an nisɔndiyara ni kira cili ye anw tɛ se ka kira sara kira sara tɛ danfɛn bolo a sara bɛ Ala de bolo Ala y'a fɔ kira ye k'a f'u ye la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba fɛn min bɛ aw bolo k'a bɛna o di ne ma lajɛli fɛn na sara la n ma sara ɲini aw fɛ n ye ɲumanya min kɛ aw ye o sara bɛ Ala kan mais fɛn kelen min bɛ ɲini aw fɛ ka daminɛ o don san 1000 kɔ ka se bi la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko silamɛya kuma b'i da la k'i ye kira mandon ye bɛɛ b'a kɔnɔ ma foyi ɲini aw fɛ ne Muhamadu ka kiraya sara la illa al-mawaddata fil qurba fo a ka kɛ ne Muhamadu somɔgɔw de fɛ a wajibiyara dɛ nin ye kuranɛ aya de kira somɔgɔw kanuni wajibiyara shirifuw kanuni wajibiyara n'i ma se ka fɛn b'i kunna ka d'u ma n'i ma se k'u bonya
kana kuma jugu fu ma kanu lajɛ ni ɲɛ kɛrɛ ye kana danpɛrɛ b'u la kana ŋaniya jugu ta ka sin u ma a bɛ ala ban mɔgɔ la diɲɛ na a bɛ ala ban mɔgɔ la lahara wallahi lahara don ni mɔgɔ o mɔgɔ jɔra kɛnɛ kan ko kira n'a somɔgɔw kanu ti yɔrɔ la an ma da la fiyewu k'e bɛ don arijinɛ kɔnɔ ala mago tɛ anw na ni kira tɛ e bɛ se ka mun kɛ n'i tɛ ka kira ladege k'i bɛ k'o kɛ ala ye n'i ko i bɛ kuranɛ kalan jɔn ye kuranɛ f'i ye a jiginna jɔnni kan n'i ko i bɛ seli jiginna jɔnni kan n'e ko i bɛ sun fɔra jɔnni ye nin bɛɛ tɛmɛna kira ka sira de fɛ o kɔrɔ ye ko nin ka fisa mɔgɔ tɔw ye ni kira kusayara tɔw ye dun a ka denbaya fana ka fisa denbaya bɛɛ ye jango denbaya min ni ala y'u saniya innama yuridu llahu liyuzhiba ankum rijza ahlal bait wa yutahhirukum tathira ni aya min ni ala y'a jigi kira somɔgɔw dɔrɔn de kan a somɔgɔ jɔnni jibrila de nana fɔ ala kira ye sɔgɔma ko ala ko i ka birifini ta e ka don a kɔrɔ i denmuso n'o ye fatimatu zahara ye o ladon ali karramallahu wajha o ladon den fila min bɔra olu la hasan wal husein olu fana ladon mɔgɔ 5 kira furumuso dɔ tun b'a fɛ ka don ala kira ko ma ko yamaru ma di ma k'e ka fara a kan ni mɔgɔ 5 de donna ala kira ye birifini biri u kan o birifini jukɔrɔ ye min fɔra ye min kɛra ye ala n'a ka kira de b'o dɔn mais balima wɛrɛ sema don la furumuso wɛrɛ sema don la jɛɲɔgɔn wɛrɛ sema don a la kira ni mɔgɔ ka di olu si ma don nin kɔrɔ minnu donna nin kɔrɔ olu ni mɔgɔ tɔw tɛ kelen dɛ ni aya in de jiginna ko ala b'a fɛ ko ka aw saniya o de la sirifuden halala i t'a ye fiyewu ko kira jeli don ko hasidi don i t'o yala i tɛ tigɛmagɛlɛya yala i tɛ juguya i t'o yala i tɛ farinya ka bin mɔgɔw ka tɔɲɔli sira kan i t'o yala sirifuden halala i y'a ye yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔ majiginnen don mɔgɔ sabalilen don mɔgɔ dɔw fana min bɛ bɛɛ fɛ mɔgɔ dɔw mɔgɔ min ni funusere don mɔgɔ dɔw mɔgɔ min n'a kɔnɔ jɛlen don ala de y'o bila u dusukun na u ka ɲɛnamaya la ala de y'o k'u la mais mun na ne ni e fɛ an wajibiya k'an janto an dusukun an k'an dusukun saniya mais ala y'o ninnu saniya ka tɛmɛ bɛɛ kan o de la ala ye diinɛ ɲɛmɔgɔya d'u ma kira somɔgɔw ala ye diinɛ ɲɛmɔgɔya d'u ma n'i ye kalan kɛ cogo cogo ka taa kalan kɛ diɲɛ dugu bɛɛ la n'i seginna ka na yan i bɛ tila ka walanda minɛ sirifudenw bolo olu ka kalan a bɛɛ tɛ papiye kan kalan ye dɛ wallahi kira mago b'a ka denbaya la olu bɛ fɛn dɔw dɔn i bɛ diɲɛ papiye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i t'a sɛbɛnnen y'a kɔnɔ wa i bɛ fɛn dɔ dɔn u bɛ fɛn fɔ a la fo k'i sa e tɛ se k'o dɔn ala y'o dɔnni d'u ma o de la ala kira y'a fɔ a ka kumakan na a ko ne denw ne bɔnnaw a kana fɔ k'a b'u kalan a bɛn'u kalan fɛn min na u b'o dɔn ka tɛmɛ aw kan n'i y'an ka diinɛ ɲaaminen bi mɔgɔ wɛrɛw de ɲɛ bɔra a ɲɛmɔgɔya fɛ mɔgɔ wɛrɛw de ɲɛ bɔra a ɲɛmɔgɔya fɛ k'a ɲɛmɔgɔya ta k'a k'u ta ye wallahi k'a sɔrɔ u bɛ kan k'a kɛ ala kama tɛ bonya ɲini tɔgɔ ɲini jɔyɔrɔ ɲini k'o t'u dusukun na ala yɛrɛ ma sɔn fiyewu ka diinɛ ka tile ala ma sɔn diinɛ ka tile u bolo o de la i bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ nkalontigɛla ye bi i b'a namaratɔ ye i bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye hasidi don i bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye min t'i i tile ala ka kuma la a yɛrɛ ka nafa kama mais ala kira somɔgɔw ni diinɛ ɲɛmɔgɔya tora u bolo wallahi diɲɛ bɛɛ bɛ lafiya silamɛya ko la wa a b'olu bolo koyi i ɲɛ bɛ jɛkulu o jɛkulu la ko jɛkulu sabatilen don a bɛɛ tugulen bɛ sirifu dɔ de kɔ mais n'u ye o bila ka tugu jamakulu o jamakulu kɔ wallahi jama bɛ wɔrɔ o tuma a y'a to an ka kira somɔgɔw kanu a kelen o kelen u ka bangeli don a man ka fɔ an kɔ n'a sera an bɛ se ka min kɛ fantanw ni dɛsɛbaatɔw ye an k'o kɛ wallahi o ye dalilu dɔ ye lahara don min bɛ jɔ ninnu ka ɲɛnamaya ka kalan kan ka kalan an ka zawiyaw kɔnɔ u ka ɲɛnamaya ka kan ka kalan an ka médersaw kɔnɔ u ka ɲɛnamaya o ka kan ka kalan an ka markaziw la fɛn o fɛn bɛ yen ko silamɛya tɔgɔ b'a la markazi la zawiya la madrasa la wallahi kira n'a somɔgɔw kan ka fɔ mɔgɔw ye
mais bita kene julika kibe ala kira na somgo fo kame parce que n'olu bonya donna dɔrɔn ne min bɛ ɲɛfɛ bonya ni ne ka bon mɔgɔw bolo ne bɛ dɔgɔya mais ka sɔrɔ ma fam mɔgɔ mɔgɔ ni tugura shirifu la k'u bonya ala b'i bonya olu kama ala b'i kɛ nɔrɔtigi ye wa ala b'a to i b'i ye an b'a ɲini ala fɛ ala ye ɲinanta yira na ala ka san caman ta jira la Fatimatu Zahra a n'a bɔnnaw an b'a ɲini ala fɛ ala k'u kanu don an dusukun na a b'i bɔ da kɔnɔ cogo min na an b'a ɲini ala fɛ ala ka sabati dusukun na ten ala k'an fara u ka jamaw kan lahara do ya rabbi ala k'an jira u la ala k'an fara u kan ala kira jati yɔrɔ ma kama solli ala rasul inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zi qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izzukum la'allakum tadhakkarun rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العسر يسرا إنما العسر يسرا فإذا فرجت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يراه ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم. falhamdulillah an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la nin tun ye an ye kati sanafara imam mohamed jara ale ka laselinaw la ni ka bɛn fatimatu zahara ale ka bangini don yɛrɛ ma coyi ɲinan san 2020 an b'a deli allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an nafa ni shirifiw barika ye k'an to u ka hɔrɔma la k'an diɲɛ ɲɛ ni k'an lahara ɲɛ ka don ani ɲinibaa jugu bɛɛ lajɛlen cɛ a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون